Bamako ana lamini n'a bolonda dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de kofɔ bi ma dugu jɛ Ahmed Jakite bɛ fiɲɛ turukala la i k'a dɔn min ye Sylvie Vartan ye ale bɛ jaw la e ni ne fila an denkun bɛ ɲɔgɔn na a mana bɔ min na i k'a dɔn an n'a lakali lamɛnbaaw ye kunnafoni de ko don sɛbɛnfura minnu b'a sɛbɛn suko ni dugusɛjɛ tɛ Boubacar Sidiki u ka wuli ka jɔ fanga ka bon kosɛbɛ o kuma an bɛ bɔ i k'a dɔn olu de numa lamɛnbaaw fana bɛ bɔ an numa ni Ahmed ye yamaruya di sisan an b'an kɛ kunnafoni kan Naamu ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le jour clé nin y'a boli ko siɲɛ 400 80 ani siɲɛ 2 Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye kun ye o bi di kuntiri tɛ di Boubacar Sidiki nka maa jujɔ ani labanko b'i yɛrɛ bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko bi an k'an kɔfilɛ dɛ jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko M5 RP yalima a bi cogo di bi Boubacar Sidiki i k'a dɔn san 2020 garaba nin jɛrɛjɛkulu in nana sigi sen kan foyi den kelen kun tɛ an k'an gwada Ibrahim Boubacar Keita la sabula an zɔmina k'a fɔ fanga yuguyɔgɔlen don la ko tɛ ten an n'a bɔsi a la an dɔnna kɛ minisiri ye dɔnna kɛ président ye dɔn yɛrɛ na kɛ ɲɛmaa dɔ ye a na kɔni kɛ fɛn ye fɛn min n'a na fusaya ma parti politique caman de b'a la minnu yɛrɛ Ibrahim Boubacar Keita a ye hɛrɛ kɛ minnu ye ɲɛmaa minnu b'a la n'a y'u wele k'u kɛ minisiri ye Boubacar Sidiki minnu b'a la n'a ye bonyaba da caman kan nin damanda olu de taara fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi u ko min ma M5 RP Boubacar Sidiki an k'o kɛ fanga kan Mali Hawa Kebe ko Boubacar Sidiki k'a dɔn su man di tile man di u nana ko in gɛlɛya k'a wuli ka jɔ bolo da Boubacar Sidiki taama tɛ taama ye kuma tɛ kuma ye Boubacar Sidiki k'a dɔn sonyani kumaw ni nkalon kuma caman de ni nka n'o da Ibrahim Boubacar Keita la ka fanga in yɛrɛ nege bɔ k'a kogoya bɛɛ ye Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko nin ŋana ninnu Boubacar Sidiki i k'a dɔn a donna ma don kelen ŋana don Boubacar Sidiki don kelen ŋana Boubacar Sidiki k'a dɔn a taara laban mun na panparanba Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula n'i ye M5 RP kɔta k'a lajɛ IBK salen bi a dalen a dingɛ kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bɛ sɔn ka yɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko ka sababu kɛ mun ye Boubacar Sidiki jɛkulu yɛrɛ min n'o ye fanga bɔsi n'o ye girinkajɔ kɛ n'i ye jɛkulu in yɛrɛ ta k'a lajɛ bi a laban kɛra cogo di a cira po a kɛra dakolo ye sabula min ye ayiwa ɲɛmaa faganda damanda de b'a la minnu ni minnu ko ne de ye ayiwa M5 RP hali ni a ɲɛmaa dira e ma Boubacar Sidiki jɔyɔrɔ t'aw la sɛbɛnnikɛla ko u b'o ɲɔgɔn sama min na u b'o ta ka segin min na fɛn min yɛrɛ ni t'a la Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten hadamaden n'a fɔra i ka sabali ne dun ye nin fɔ e ye a donnama in kama dɛ wallahi ne nin fɔ yan wa n ye min fana fɔ jɔnjan tɛmɛlenw na n bɛna segin a kan a fɔ n ye maa o maa bɛ yen ko e de farala jɛkulu kan ka taa IBK ka fanga ka sama ka bɔ a bolo n'a jigilatigɛ IBK yɛrɛ tɔ fa o bɛɛ b'a y'u ɲɛna kelen kelen m'a f'i ye yan ni min n'o ma don kaso la o kɔni o bɛ jamana bila Boubacar Sidiki maanifin de tɛ waaju n'o tɛ Ala b'an waajulu fɛn jira an na don o don min ye Amadu Tumani Ture ATT u ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ ka fanga bɔsi o la ko Ibrahim Boubacar Keita o kelen de nana o kelen de nana hali bi ni dɔw b'a la ko olu na fanga wɛrɛ bɔsi o na k'anw balolen ɲɛna tuguni Assimi yɛrɛ kana kuma o sisan kɔni an ɲɛ yɛlɛla o sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Sidiki k'a dɔn M5 RP ne ko kamamafɛn ni ayiwa sen naani mafɛn olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen cogo di bada imagine toi j'ai un très grand respect pour Madame So Madame Si Kayatou Sow très grand respect b'a bonya fo maire e bɛ se k'i miiri cogo di o ni Kawuji mun bɛ se ka jɛ Maître Moundaka Tall ni Kawuji bɛ se ka jɛ cogo di k'u bɛ politique kɛ intérêt kama kɛ c'est impossible les alliances de circonstance non o tɛ se ka kɛ o
kabini ye i b'a dɔn k'a fɔ il y a quelque chose qui ne va pas Bougazelli Sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda de nana kɛ sababu ye min kɔni ye M5RP a sara Sako Cɛjugu Ibrahim Boubacar Keïta min ni fanga minɛn'a na Bougazelli ko n'u y'a lamaloya n'u y'a lagosi Bougazelli k'a dɔn a bilama dalen don a dingɛ kɔnɔ ani hɔrɔnya don ka sababu kɛ mun ye maa tɛ ninnu na a ma deli ka fɛn di min ma walima a ma deli ka fanga di min ma Bougazelli nin damanda ka se ka fara ɲɔgɔn kan a ko M5RP Bougazelli k'a dɔn i y'a mɛn ɲɔgɔn na ŋana tɛ n bɛ se kuma na n bɛ se politiki la Bougazelli o k'a sɔrɔ i da musonin don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le jour kɔnɔ tile karamɔgɔ tɔgɔ tun kɔrɔ le jour an bɛ u fo u ko ten maa min totɔ don ji la n'o ye nɛgɛ bilenman sɔrɔ b'i poro o kan n ka ki nin ye n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ an b'a jan tɛgɛ wolo ka wuli o wa i ni tosola di hatɛ nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau Y Doumbouya nin y'a ka fasiri ye Doumbouya ko min ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye e ko a ma bila kaso la kabi kunun ko wa n'i y'a ta k'a lajɛ joni o ma tulo ko fana b'i la an ka taa ni ORL la de Choguel ni kaso docteur Choguel Kokala Mayiga ko a ye mun kɛ a kɔ sɛmɛna kaso la kabi kunun ko tarata ne ko Choguel donni kaso la f'i b'a fɔ k'a kɔ sɛmɛna o diyara e de yan o tuma an ma tɔw ta kalan yan wa o tuma an bɛ taa jamanaden kelen ayiwa naamu ala k'an kisi n'o tɛ hali n'a turu sera an ma yɛrɛ k'an bɛ taa kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛn'o sigi k'a fɔ Terejugu a turu bɛ se di ma n'a sera an ma cogo di n'a sera an ma ala k'an n'a jɛnya a tɛ se anw ma mɔgɔ wɛrɛw de fana bɛ n'o sigi k'o fana fɔ ni minnu ta i fara na sa i k'i ka Terejugu kuma kun bɔ kan o tuma ne ko Choguel soma ye wa e kɛ bɛ kɔrɔbɔrɔ dɔ de ye non kɔrɔbɔrɔya tɛ filaya tɛ Choguel ko kuma mana wuli ne bɛ gileki bɔ k'a da ne ma foyi faamuya ne dalen don a la ne sɔnnen don a ye a fɔra ko miliyari 2 min tununna primature la e bɛ dɔ kalama a la ne kun ye conseiller de ye an fɔ la miliyari minnu tununna e bɛ dɔ kalama a la ne de ye comptable ye a minɛ kun de filɛ nin ye a banna a ɲɛfɔ n ye e bɛ kɔn ma cogo di non vas-y min ye fasirilikɛla ye n'o Y Doumbouya ye Y Doumbouya ko l'indicateur du renouveau kɔnɔ ko min ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye kabi kunun ko tarata utukalo tile 19 san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye semaine kelen ye o garde à vue o baalen kɔ pôle économique et financier kɔnɔna mɔgɔw fɛ min ye cɛkɔrɔba ye i b'a ye k'a fɔ min ye chambre d'instruction ye cour suprême na olu kɔni ani u ye ɲɔgɔn ye kunun ko tarata o tarata la sa ɲininkali caman bɔla ne ka sɛma na a yɛrɛ ka journaliste donna n'o ye maître Cheikh Umar Konare ye o kɔni o y'a jira sa k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen sariyaw lataamana sariyaw lataamalen kɔfɛ min ye chambre d'instruction ye cour suprême na o jugew kɔni y'a jira sa k'a fɔ Choguel a bɛ ɲagi ka sabu kɛ a ye jɔyɔrɔ min kɛ n'o ye cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaaya ye n'an k'a ma ko premier ministre ni a jab'a la i b'a ye k'a fɔ nafolo dɔw kun t'a bɛ ka kalifa a la structure bɛ yen n'o ye cɛkɛda ye n'olu kun dulon bɛ primature la nafolo minnu latɛmɛna o structure bolo kan k'a fɔ baara ka kɛ n'a ye ni ɲininkali tala ani sɛgɛsɛgɛli bureau du vérificateur général ka wulikajɔ kɔfɛ n'a jirala k'a fɔ ko min ye miliyari 2 ye o kɔni o kɛra majɛ ye primature la hali n'a sɔrɔla kɔsa fɛ min ye miliyɔn 700 ye o kɔni o sera ka ɲɛfɔ nka min ye miliyari 1 ni miliyɔn 300 ye hali sini o b'a la ka taa se AGEFO fana ma AGEFO miliyari caman min fana tunun bɛ yen ɲɛfɔli k'o ka ta k'o sɛgɛrɛ i b'a sɔrɔ ɲininkali sɛmɛlen cɛkɔrɔba la kɔrɔfɔ minnu bɔla da kɔnɔ min kɔni n'a ma se ka kɛ cour suprême juge n'o y'a kiiritigɛlaw ye o ma taa olu jimi sira fɛ wa b'u hakili minɛ i b'a ye k'a fɔ o kɛla sabu ye dɔgɔkun kelen garde à vue kɔfɛ olu ye mandat d'a kan min ye kaso ye a kɔ ka taa sɛmɛ ye fɔlɔ ko ɲɛ a ka ɲini maa b'i yɛrɛ ɲininka wa min ye a nɔfɛmaa dɔw fana ye e ko olu kɔni o nɔminɛlen don nka u ka kasoladon o ma latigɛ bawo dɔ b'a la n'o ye professeur Isiaka Amadu Sengare ye Sengare ale si bɛ san 80 la bi maa min n'ale kɔni kun ye directeur de cabinet ye Choguel ka waatiw la Choguel yɛrɛ ni 80 ka jan ayiwa min ye Choguel ye mandat kɔni dalen kɔ a kan a ko min ye politiki maa ye i bɛ sigi ni nin ye don dɔ i n'a kɛ don dɔ kasoladen ye walima saya o k'a ko ban wa ale limaliyalen don wa hakililatigɛlen don min ye nin latigɛ n'a bolila ka ɲɛsin ale ma ale kɔni a b'a ta ni ala ye wa a jigi sɛmɛ bɛ ala masa ramani na wa min kɔni nisɔndiya b'ale la a ka chef de cabinet n'o y'a ka chef de cabinet directeur de cabinet kɔrɔ ye n'o ye professeur Isiaka Amadu Sengare ye
min si bɛ san 80 la bi hali n'a sɔrɔla a ɲagila a ka kasoladenw jɔnko ala juge n'o ye kiiritigɛlaw ye o ma o yamaruya o nisɔndiya k'o kɔni bɛ ale la nka ale min y'ale yɛrɛ kunin kelen kungo ye jɔnko ala ko a sɛbɛn bɛ masa Rahamani na nin ko sɛbɛn bamanan salo ka bɔ l'éducateur du renouveau kɔnɔ Irak Doumbouya a ka fasiri Bagatigi n'i ye jɛgɛ ye wulu bolo kan'a fɔ k'a k'a bila a ka minɛn fɛn tɛ ala de y'a d'a ma Bagatigi n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o k'a ma l'Express teliman nkɔrɔni Bagatigi maa min ye nin sɛbɛn Musa Jara Musa ko an ka kuma dɛ min ye minɛni min kɛra kɔsa in na ko minnu kun b'a fɛ ka sɔrɔsi fanga janfa Bagatigi i k'a dɔn sɔrɔsi b'a la civil b'a la politikimaw yɛrɛ b'a la Bagatigi sɛbɛnnikɛla ko hali bi n'a ka bi min ye ɲininkali ye ani sɛgɛsɛgɛli ni maa min ye maa hakilima ye i n'a dɔn k'a fɔ ko in ban dɛ sabula Bagatigi minnu minɛna a na kɛ olu kɔni y'a dusumaw ye Bagatigi minnu bi dibi la Bagatigi i b'a sɔrɔ o de ka ca yalima sɛgɛsɛgɛli a bunna wa yalima kuma de tɔ taara ka ɲɛfɔ ɲininkali a ko gouvernement a ye communiqué min kɛ Bagatigi k'a dɔn communiqué in a jɛlen don maa dɔw bɛ yen u hakili juru ma ca ni olu de farala ɲɔgɔn kan k'u na fanga bɔsi jamana bɛ taabolo ɲuman min kɔnɔ ani jamana kelen bɛ ka wulikajɔ min kɛ k'u b'o segin kɔ jamana a sinsinnen bɛ bere o bere kan n'o ye institution ye k'u b'o bɛɛ lajɛlen dafiri Bagatigi i k'a dɔn o de kɛra sababu ye min kɔni ye jɛkulu ye u k'o sigi sen kan jɛkulu min ni sɔrɔsi b'a la civil b'a la Bagatigi civil ninnu politikima b'a la nafolotigiw yɛrɛ b'a la sɛbɛnnikɛla kɔni ye min fɔ a ko Mali a bɛ dangankura min na a bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'o ye AES ye ko caman kɛra fɛn caman baara ka ɲɛ Bagatigi maa si den kelen tɛ i to i yɛrɛ ma ko i na se ka o bɛɛ lajɛlen sa i kɔfɛ ka jamana in dafiri a ko a bɛrɛ ta kuma minnu bara ka fɔ a kɔnɔ maa bɛ taasi kɛ ka miiri kɛ ka ɲɛsin o ma sabula a fɔra ko dunan min b'a kɔnɔ n'o ye tubabu ye Christian Bernard Vizilier Bagatigi i k'a dɔn u bɛ baara kɛ tubabuw ka gundo marayɔrɔ la n'o y'u ka service de sécurité Bagatigi i k'a dɔn ko in ju b'a ju kɔni bɔra o de la a na kɛ o de kɔni dira i k'a dɔn ayiwa fanga jamana dɔ fɛ min kɔni bɛ se k'a to a bɛna an ka cɛdenw k'u hakili banamini n'u k'u hakili ɲagami ka u firi fanga kan maa fɔlɔ min to a fɔra o ye Abasi Danbɛlɛ général do Nɛma Sagara général do nin bɛɛ lajɛlen jalatigiba ye Bagatigi k'a dɔn politikima minnu b'a kɔnɔ maa kelen de min to a fɔra société civile maa kelen de ye jamana kɔni maa to a fɔ fɔlɔ hali ni maaw b'u sɔn ka maaw to a fɔ karisa b'a la Buwakarifin b'a la nin b'a la i tɛ misali ɲɛnama ayiwa safurula i t'a safurula i t'a la n delila k'i ka nan bɔ wa ayi e bɛ ne ka na bɔ e bɛ ne ka na ye de ne ka na de bi yan a banna koyi e ka na tɛ yan arajo la yan maa si tɛ ne ka na ye nafigi a ka to o fɔ bɔ ye a donc ne de Boubacar Sokoro ye sa e tɛ Boubacar Sokoro ye ala ta k'a to yen k'o fɔ i t'a ye n'i tɛ ne ka na ye jango i ka to Sokoro kɛ Bagatigi fasiriba ko a ko nin ko in damanda ye maanifi ga kamana na nka n'i ye nin ko ninnu fana ta k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ fiɲɛ bɛɛ dɛ sabula communiqué bɔra gouvernement na a ko nin n'a ɲɔgɔnna ko Bagatigi i k'a dɔn ni ninnu kɛra Bagatigi k'a dɔn jalaki binnen a mana tigɛ da o da la Bagatigi gouvernement kun kan k'i nin bɔ nin communiqué in na ka ta k'a di sariyatigiw ma sariyatigiw de kun kan ka nin kuma in ɲɛfɔ jamanadenw ye hakilisigi ni basigi la mun ni mun kɛra o minɛna mun na Bagatigi yalima ko in deliya kojugu de y'a to gouvernement da donna ka communiqué in kɛ wa yalima i k'a dɔn a bɔ kɔrɔtɔ de kun don wa kunnafoni kɔni jɛlen don a ko n'o tɛ n'i ye ko caman da k'a lajɛ Bagatigi i b'a ye k'a fɔ ayiwa l'armée a ka kunnafoni di sira min bɛ yen n'o ye DIRPA ye Bagatigi pangɛrɛ o kunna yalima DIRPA o bɛ communiqué minnu kɛ ka kɔrɔ o ni nin communiqué u tɛ kelen ye wa Bagatigi o k'i bɔ a la a ko n'i ye maa ninnu minɛ cogo jateminɛ Bagatigi i b'a ye k'a fɔ sabula ko in ŋunu kun bɛ kabini mɛkalo tile fɔlɔ Bagatigi i b'a ye k'a fɔ ayiwa maa fɔlɔ kunfɔlɔw kɔni minɛna ɔ min ye ŋunuŋunu barika bonyana a b'a si minɛna a b'a Danbɛlɛ a minɛna o dun y'a sɔrɔ o ma minɛ sabula maa caman bɔra kalama k'a fɔ a b'a si Danbɛlɛ b'a ka so fo mɛkalo tile 10 o don fo kalo tile 10 Bagatigi o ka sɔrɔ ka minɛ sɛbɛnnikɛla ko yalima nin ko ninnu kɔni a k'a dɔn a bɛ maanifi ga i kamana na ɔ min fana dulonnen don o de ye politikima jumɛn
ni jumɛn in kun b'a la o to a ma fɔ sibiri jumɛn in kun b'a la o to a ma fɔ nafolotigi jumɛn in kun b'a la olu ma fɔ wagati i k'a dɔn ko in fanga bonyana sabula u sina ka taa ninnu ɲɛda bɔ ten barakata télévision nationale la wagati k'i k'a dɔn nin kɔni ye maanifin kɛ kalama nɛgɛjuru téléphone min dun b'u bolo téléphone ninnu de minɛna k'u kɔnɔna larawe o kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ de vocal o message o appel o réunion date ni heure a bɛɛ de b'o kɔnɔ o don dɔ ye nin kuma in fɔ ko k'u minɛna ne ye n ka téléphone kɔnɔna lajɛ dɔn tɛ t'a la e m'a fɔ ko ye dɔnbaga ye wa cɛkɔrɔ wa cɛkura di n y'a dɔn ani kuma t'an jɛ o ne ye n ka téléphone n kɔnɔ sa e m'a fɔ k'e dɔgɔnin don wa n dɔgɔnin don ne ye n ka téléphone lajɛ yalima nin kelen o kelen nin ka numéro bɛ n kun wa walima n delila ka nin wele n k'o ka fɛn di yan wa ne ye n ka téléphone e kɔni to bɛ wari ko la ayi ne ye nin laroué k'a laroué n y'a sɔrɔ maa tɛ ninnu na kuma bɛ ni min jɛ n ko jɛlen ye lafiyara ko in bɛ yɔrɔ min na bi wa maa fana t'u la e ni maa min delila ka kuma n'o ni ninnu ka di n'o ni ninnu ka di i ka nafolo ko a barika ka bon non a b'a si damɛlɛ k'a to Moti gouverneur la non n terikɛ ani jɔnɲankɛ bamanan ka maa kun don an kun to ka kuma téléphone na k'a ɲininka ne ma sagara n delila k'a ye a ti ban Boubacar Sidiki k'a dɔn an kun to k'a ɲininka k'u to kɛlɛ la 2012 wa m'a dɔn o to kɛ DJ Dakoba a 12 la waati an kun to k'ale wele a b'a fɔ an ye i k'a dɔn mugu baraka ci an bɛ nin yɔrɔ in na an bɛ nin yɔrɔ in na n'o y'i bɔ a la k'a fɔ maa wɛrɛ bɛ ninnu jɛ la ko n'o gɛrɛla ɲɔgɔn na sira o sira fɛ o tɛ yen fo n'a ye bɔ nin kamalennin na n y'o kɔni dɔn n'o ye kabini o ma kɛ sɔrɔdasi ye Mamadu Cɛkɔrɔ Jara n b'o dɔn kabini a ma kɛ sɔrɔdasi ye n ko 2012 Mugubo o tile de tun b'ale bolo 2012 ATT ka coup d'État ne m'a f'i ye n ko ne k'a tun bɛ Amadu Aya ka coup d'État in na magasin d'armement o tɛ 2012 coup d'État ye voilà ale tun b'o la o magasin d'armement clé de tun b'ale bolo o tɛ Mugubo ye baasi tɛ i t'a la k'i dɔgɔnin don wa i y'a dɔn sɔrɔdasi tɛ da mɔgɔ la c'est un petit frère du quartier baasi tɛ Asimu kɔni b'a dɔn sa ne b'ale fɛ sa k'a fɔ Asimu kɔni b'a dɔn n b'a fɛ n yɛrɛ den dalafɔli in tɛ maa kisi la n yɛrɛ woloden b'u cɛ la jɔnni Jaw le président du CNT c'est mon fils ayiwa Cali den o si tɛ kisi o Jaw denkɛ maninfin dan tɛ maana a ka denkundi don n y'a kafe min kun bɛ kɛ cɛkɔrɔba tɔma a ka cɛkɔrɔba tɔma a banna koyi n bɛ soden koyi n bɛ so wa soden maa bɛ se ka soden dilan wa ne tɛ se ka tɛ na u kana ni kuranɛ ye mɛ siga foyi tɛ ne la ka so bɛɛ bɔ nin kun ye sɛbɛn ye nka jɛ marifatigi sɛbɛn dɔ man ko nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ express kɔnɔ teliman kɔrɔ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Tafa Tunkara ni ye n taga don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays jamana le pays Ibrahim Kalifa Jite nin y'a ka fasiri ye Ibrahim Kalifa Jite ko min ye labɛn min n'o bɛ sen na n'o ye seko ni dɔnko k'a ta k'a yanga n'an k'a ma ko biennale artistique et culturel i b'a ye k'a fɔ o baaraw n'a ma ɲɛ k'a fɔ 2023 o baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra kɛra ka kɛ mɔptikaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ min ye ɲinɛnzan ta y'a dɔn san fila don ɲinɛnzan ta o baaraw o bɛɛ lajɛlen n'u bɛ taa don Tɔnbukutu olu 333 dan bɛ yɔrɔ min na lahɔrɔma yɔrɔ don i b'a ye fana k'a fɔ mun kɛra n bɛ mun yɛlɛ ko gɛlɛ ayi i y'a hakili jigin kuma dɔ de la i kɛlen ayi haramu nin kelen ni i kɛlen k'a fɔ ko biennale hakili jiginna an ka murujanga cɛkɔrɔba dɔ de la ale a tun b'a fɛ ka muso dɔ furu Bamakɔkaw don a ta wari tun b'a bolo à l'époque ale n'a ye kuma in mɛn a b'a dɔn ko n ka b'ale ma n t'a tɔgɔ fɔ a ta o ta muso in fɛ yen n'u m'a fɔ ko karisa den ka anniversaire bɛ yen u b'a fɔ ko u taatɔ don Phénicia la u taatɔ don express u bɛ taa pâtisserie la a tɔɔrɔla sa nin wari bɔ kɔni laban nana dig'a la don dɔ la a ko a ma ko aw ye maaw tɔɔrɔ den m'a wolo jamu na n'u m'a fɔ ko pâtisserie biennale Safi den ka pâtisserie
biennale ni hakili jigo la sa jɔrɔba in dulomɛ na a b'a dɔn ko n ka b'ale de ma n t'a tɔgɔ fɔ naam min ye Ibrahima Kalifa Jite ye Jite ko min ye biennale artistique culturelle ye Mali seko ni dɔnko maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kɔnɔ min ye seko ni dɔnko ye k'a ta k'a yanga bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ nisɔndiya sɔrɔ a kɔnɔna na b'a ye k'a fɔ kununko tarata utikalo tile 19 san 2025 min y'an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba min bɛ yen n'o ye Centre international de conférence de Bamako ye min n'a a salle de banque a ye nin jɛ yɛrɛ n'o ye baara ɲɛbila baaraw ye ka se ka o baaraw ni ka o bisimila kɛnɛ bonya minɛ kun t'an bɛ ka di an ka ministre ma ministre min n'o ɲɛsin bɛ bolola baara seko ni dɔnko a n'an ka dunanjigi yɔrɔw fo ka taa se zolenda yɔrɔw ma Mamu Dafe kɛnɛ bonya kun t'an bɛ ka sigi a kɔrɔ wa ka taa se an ka ministre fana bɛ yen min n'o ɲɛsin bɛ malidenw k'u cɛfɔ k'u kanbɛn n'o ye ministre de la cohésion n'o ye général d'armée a fɔ général de corps d'armée Ismaël Wage ka taa se an ka sigida lakanali o ministre ma fo ka taa se an ka kunnafoni di o ministre soba ma Alhamdu Aga Eliam n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kɛnɛ in kɔnɔna na yo min ye salle de banque CCB kɔnɔ a kun fɔ an bɛɛ b'a fɔ lahara bɔlɔ wa n'i y'a lajɛ fana Tombouctou min ye labɛnw b'a la ka ta ka o yɔrɔ min sɛgɛrɛ n'o y'an ka marabolo ye marabolo min n'a tɔgɔ b'a la ka yɛlɛyɛlɛ diɲɛ fan caman fɛ n'i y'a lajɛ min ye cercle 13 ye o de bɛ marabolo in kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana min ye Tombouctou ka denw ye bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'i cɛsiri sa minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan wele bila an bɛ u bɛɛ lajɛlen ma ni biennale artistique culturelle a baaraw n'a daminɛna bɛɛ bawo décembre kalo o de sugandilen don san 2025 n'i y'a lajɛ baaraw n'u donna welewelekan ɲɛsin bɛ Tombouctou ka denw ni Maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tombouctou kɔnɔna na min ye seko ni dɔnko ye a fɛrɛba ni ka se kɛ nisɔndiya kɛnɛ ye manifinw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ biennale a b'o de banba ni ka o sinsin wa n'i y'a lajɛ fana Tombouctou ka denw minnu bɛ yen n'olu fara bɛ ɲɔgɔn kan jɛkuluba kelen na n'an b'a wele ko coordination des associations des ressortissants de Tombouctou an k'a ma ko CART o ɲɛmaaba n'o y'a président ye o de ye Isa Arsene Sise ye ale kɛlen ka kuma ta kɛnɛ kɔnɔna na kununko a y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don danaya ka ta ni ka Tombouctou sugandi k'a fɔ ko biennale artistique culturelle o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ taa boloda ye ko y'olu ma kunnawolo ye olu na fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ Mali seko ni dɔnko maliden minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ kɔ kan bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan a donni kama bɛɛ lajɛlen k'i fanga kɛ kelen ye waasa seko ni dɔnko min n'o bolodalen don o ka se ka kɛ kunnawolo ye n'o bɔra yen i b'a fana k'a fɔ min ye Tombouctou gouverneur ye Bakun Kante n'o ye gouverneur ye ale fana y'a jira k'a fɔ ale bɛ labɛn minnu kan ka sabati seko ni dɔnko o siratigɛw la ani kananko siratigɛw la ko nin bɛɛ lajɛlen k'u na ɲɔgɔn sɔrɔ yani a donni jɔnjɔn o ka se wa n'i y'a lajɛ fana min ye biennale artistique culturelle ye a min n'o labɛn bɛ n'o bɛna taa kɛ Tombouctou n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'a bɛna kɛ biennale ye biennale min n'a bɛ sɛbɛkɔrɔ lagali Mali kɔnɔna na ale ka kɔrɔfɔ baalen kɔ kɔrɔfɔ kuncɛ la ni ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka seko ni dɔnko ma n'o ye Mamu Dafe ye Mamu ko min ye wulikajɔ ye o sabatilen don ale ka ministre so fɛ a ka ministre so bolofaramisɛn fɛn fɛn bɛ n'o service technique ye bɛɛ lajɛlen de wuli mɛ k'i jɔ kɛlɛw i b'a fɔ cɛ kelen waasa min ye général d'armée Assimi Goïta ye a ye san 2025 min kɛ culture saa ye n'o ye seko ni dɔnko saa ye k'o na yɛlɛyɛlɛ wa Tombouctou o t'a na bila o minɛn fana kɔnɔna na waasa seko ni dɔnko min n'o b'a la ka kɛ Mali to a bɔn bɛ koyi ko ka dɔ fara yanga kan ani bonya kan ko o bɛna taa sɔrɔ ni Tombouctou biennale koyi o de senfɛ nin ko sɛbɛ même n'an y'a salo ka bɔ le pays kɔnɔna na Ibrahima Kalifa Jite a ka fasiri n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon a boliko 290 ani siɲɛ 5 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Tijani Bamajo Tijani ko ngana mama de fo ko bilen don wagati k'i to a sɔrɔli ye faso la i k'a dɔn o ka kɛ tiɲɛ ye nka ka taa to a sɔrɔ jamana wɛrɛ la wagati k'a na kɛ i y'o baara kɛ tanuni wagati k'i k'a dɔn a ka di diɲɛ fɛn bɛɛ ye Alahu Taala yɛrɛ tanuna Mahamadu tanuna wagati k'i k'a dɔn an ka nin jamana den a tɔgɔ de ko Musa Jara Maliden don min sigilen bɛ Gabon jamana na wagati k'a sigilen bɛ Gabon dugu min na u k'a ma ko Tum
tumukaw tum Musa Jara wagatigi k'a dɔn Gabon ɲɛmaw a masakɛ a ye Musa Jara wele médaille min n'u k'a ma médaille chevalier de l'ordre du mérite wagatigi k'o d'a disi la bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko Gabon Wagatigi maliden caman bɛ yen minnu kɔni do a bɔlen don Musa Jara a yɛrɛ to a na mɛsa ka sɛbɛn tariku la sabula sigilen bɛ dugu min na n'o ye Tumu ye wagatigi a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri ka kɛ sababu ye malidenw ani Gabonkadenw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka kɛ sababu ye k'a dɔ sɔrɔ ka se ka jidi ka kɛ sababu ye min b'a to bɛn ni kelenya a bɛ don Gabon ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ wagatigi maliden minnu bɛ Tumu olu farala ɲɔgɔn kan ta ka sugandi ka kɛ u ka ɲɛmaa ye wagatigi ni maa min dara tun i b'a ye k'a fɔ bɛn ni kelenya bɛ yen malidenw bonyanen bɛ kosɛbɛ wagatigi i k'a dɔn maa kelen di kɛ jamana ye nka maa kelen bɛ kɛ sababu ye jamana ka hɛrɛ sɔrɔ a ko Musa Jara communauté malienne min bɛ Tumu wagatigi a ka miiri a n'a ka jate denbayaw ni denmisɛnw musow wagatigi san kalo 12 Mali ka yele Mali ka yelen bɔ i k'a dɔn o yɔrɔ ninnu na wagatigi i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ dɔn a yɛrɛ nana i k'a dɔn Gabon cogo min na a dɔnnama in kama dɔrɔmɛ 2 t'a kun ka baara kɛ dɔɔni fo ka na miliyari ka laban tuguni i k'a dɔn a ye sɔrɔ min kɛ k'o tila ni mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲinɛ ka tila k'o tila ni mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ wagatigi i k'a dɔn Gabon faamaw y'o den ye u dara la sa k'a fɔ jɔngo a la min ko ne nin kamalen ye ani foli ka kan sɛbɛnnikɛla ko Abubakari Buwarɛ ale ye communauté malienne maa do Gabon o ko Musa Jara bɛɛ lajɛlen kan ka misali ta nin jɛ in kan sabula a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri ni dɛmɛ wagatigi foyi tɛ kɛ Gabon maliyɛn gunda ko n'a bɔra kalama a tɛ y'a kɛnɛ kan a sogo bɛ y'a donni ka taa kɛnɛ kan a bolona nafolo wagatigi ko k'i bɔ yen jagomisɛnnin kɛbaw ka se olu ma k'u dɛmɛ magasin caman ka dayɛlɛ maliyɛnw ka se ka u bolo nɛɛmu ka dɔɔni sɔrɔ k'a ye nin don nin bɛɛ lajɛlen la o de la Gabon faamaw yɛrɛ y'a ye sa min kɔni ye tun ye i k'a dɔn maliyɛn minnu bɛ yen ani Gabonka minnu bɛ yen bɛn ni kelenya ani teriya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye wagatigi i k'a dɔn an tɛ se ka wari d'i ma wari b'i fɛ nka min ye tanu ye an b'o ta k'i sɛgɛrɛ o de la chevalier de l'ordre national du mérite u y'o ta ni k'o da Musa disi la Musa ko ni médaille min dilen filɛ ale ma ale ta tɛ Mali bɛɛ lajɛlen ta don Mali faamaw ta don maliden bɛɛ lajɛlen ta don sabula n'ale kɔni kɛra taamasiyɛn ɲuman ye Gabon fo faamaw k'ale tanu o kɔrɔ de ale bɔra jamana min na o jamana tanuna ale n'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ sa Gabon ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ balimaya ani sinji bɛ se ka sinji cogo min maliyɛn minnu bɛ yen u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min ani jijaw la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le hogan kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Taba Tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Soir de Bamako Soir de Bamako Yusu Konate nin y'a ka fasiri Yusu ko mun halisa kulekan a bɔ an bɛ tubabumoriw ka lakɔliso minnu bɛ yen an ko enseignement privé catholique i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka jamana marabaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye cɛmancɛ fɔ ka ɲɛmaaw ye olu kɔni u tun y'a jira sa k'a fɔ année scolaire 2024-2025 min ye u ka dɛmɛ min n'o b'o ta ka ɲɛsin nin lakɔliso ɲɛmaaw ma waasa lakɔlidenw ni lakɔli karamɔgɔw olu ka se ka dɔ sɔrɔ nɛɛma in na i b'a ye k'a fɔ k'olu bɛ n'o tɛgɛ ni k'a jigi koyi bawo nafolo min n'o tun bɛ ta ka di nafolo daɲan bɛɛ o kun de b'a jira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i kolo la wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye année 2025-2026 ye n'o ye ɲinɛ walanda ye i b'a ye k'a fɔ min ye nin kɛnyɛrɛ lakɔliso ninnu ye n'an k'a ma ko enseignement privé catholique lakɔlimɛtiri 1600 olu de kɔni o bɛna taa sigi k'u tɛgɛ fila da u sen kan baara cɛnni sababu la min ye wulikajɔ ye o kɔni kulekan bɔn bɛ halisa ka ɲɛsin gouvernement ma fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka tigɛ halisa waasa min ye ni degun ye a bɛ se ka wuli ka bɔ nin lakɔli karamɔgɔw kan cogo min na fɛɛrɛ ka tigɛ ka ɲɛsin o hakilina ninnu ma nka n'i y'a lajɛ tubabumoriw ka lakɔlisow o farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu belebeleba ye maa min sugandi mɛ ni ka kɛ o ɲɛmaaba ye n'an ko a ma ko directeur national de l'enseignement catholique o ɲɛma o cogoya de ye ko l'abbé Edmond Dambɛlɛ l'abbé Edmond Dambɛlɛ ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ o kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ko n'o tɛ ko kabi san année scolaire 2024-2025 de dɛ nafolo in ko a kun kan ka jɔ ko nka k'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ gouvernement ɛlɛ ni n'o ye cɛmancɛ fɔ ka ɲɛmaaw ye u sɔnna ni ka san kelen fara a kan k'a kɛ année scolaire 2025-2026 ye ko yan'o
de bɛ sisan olu lakɔli karamɔgɔ ɲɛmaw olu de kan ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ waasa min ye a gɛlɛya ye a kɔlɔlɔ a doni a kana giriya kojugu o tɛ taa ni taabolo dɔw tɛ a tɛ taa ni wulikajɔ dɔw tɛ a fɔlɔ la ka kɔrɔfɔ min fɔ n'o man di bɛɛ lajɛlen tulo ye o de ye maa 1600 ye olu minnu kɔni n'olu ka baara bɛna tiɲɛ k'olu wajibiyalen bɛ ka bɛɛ lajɛlen bila fɔlɔ n'u bila la lakɔlisow de bɛ lajɛ lakɔliso minnu bɛ yen ni lakɔli karamɔgɔ ntanya bɛ yen o kɔni u na sugantili kɛ ka bɔ ni maa 1600 cɛma ka se ka taa o lakɔli karamɔgɔw ni ka se ka to u hakɛ ni ka yanga ka bonya kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ fana o tali min fana bɛna kɛ o tɛ taa ni taabolo dɔw ye n'an k'u ma ko katimu o critères o bɛ lajɛ wa n'i y'a lajɛ fana lakɔli karamɔgɔ dɔw y'a jira k'a fɔ directeur national de l'enseignement catholique n'o ye abbé Edmond Dambele ka kɔrɔfɔ ɲɛ olu y'a jira k'a fɔ n'i ye enseignement privé catholique lajɛ n'i y'a ye jamana yɛrɛ bɛ lakɔliden dɔw bila ka taa olu fɛ yen i b'a jira k'a fɔ kalan min n'o b'a la ka kɛ école privé catholique kɔnɔna na o kalan jɔn ko ala a kalan kanwɛrɛyalen don wa min ye kalan ye kunlagosilenya o baaraw bɛɛ lajɛlen o matarafa bɛ nin kalanso ninnu kɔnɔna na o de kɛ bɛ sabu ye maa caman bɛ yen sa olu b'u fɔ ko a laɲini sa u denw ka taa nin enseignement privé catholique la waasa u ka se ka kalanko ɲuman sɔrɔ n'a fɔra k'o bɛ datugu yalima min ye hakiliw ye n'o ma feere k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya belebele ye wulikajɔ minnu bɛ sen na sa i n'a fɔ directeur national de l'enseignement catholique bi ye a ɲɛfɔ cogo min na n'o ye abbé Edmond Dambele ye maanifinw n'o ye 1600 lakɔli karamɔgɔw la olu bɛɛ lajɛlen de bɛ bila fɔlɔ u mago bɛ hakɛ min na dɛ o bɛ sɔrɔ k'o de sugandi ka bɔ 1600 la waasa min ye wulikajɔw ye o ka se ka sabati nin kosɛbɛ même n'an y'a salo ka bɔ espoir de Bamako kɔnɔ Yusu Konate a ka fasiri dun an bɛ segin ka na o bɛ bɛn an ka Tunkara ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar sibantɔ o tɛ ladilikan mɛn Boubacar n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bɔli ko siɲɛ 600 200 ani siɲɛ 70 ni siɲɛ 1 Boubacar i k'a dɔn bamanji su i k'a dɔn min ye hadamaden ja jɔra su la sa sabula ninnu bɛ faden i ko n dɔ Boubacar i k'a dɔn Gemini Farabugu ani bigiri wɛrɛ tile 2 in na misiban kɔnɔ kasiriw la sabula o k'u ɲɛna u bɛna taa balena kɛ ka bin i k'a dɔn nin yɔrɔ ninnu kan sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'u y'u labɛn k'u ka dabalijugu tigɛ u ni Alama bɛɛ ko la Boubacar sɔrɔdasi minnu b'o yɔrɔ in na ani donsow u kun b'a fɛ ka taa balu la k'u suɲɛ bigi wɛrɛ i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye Segu mara ye sɛbɛnnikɛla ko Boubacar tuma min n'u balila ka na sa daw u kelen bɛ k'a da don fantan 4 bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ bɛɛ n'a ka cogo min u yɛrɛ sina ka kunnafoni jɛnsɛn sisan kɔni min kɔni Farabugu ani birigi wɛrɛ i k'a dɔn an ye kan minɛ an ye donso bɛɛ fa k'a ban Boubacar k'i k'a dɔn u b'o miiri jugu n'o hakilina ta k'u bɛ yɛlɛ sɔrɔdasiw bɔra u ni fan wɛrɛ cɛ yan ka di yen ye n'u ko tew tiko 3 Boubacar k'a dɔn yan ka di yen ye n'i ye bamanji su saradalen ye Boubacar i k'a dɔn i bɛ makari nka n'i y'i miiri fana ninnu bɛ nin banbandiya kɛwale min na i k'a dɔn hinɛ t'i minɛ hadamadenya yɛrɛ la n'i ye maanifin a bɛɛ denmisɛnnin a bɛɛ funangɛnni Boubacar jɔnni de bɛ sɔn k'i den bila sa olu ka taa nin na Boubacar k'a tɔ ne ye minnu ye a ma se miiri ye a t'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na sa a tɛ boli a tɛ ko in bila Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn l'armée ye communiqué kɛ tiɲɛ don binkani wale kɔni kun bɛ sen na Gemini bolofara min ni o bɛɛ bamajɛ wale kofɔ Farabugu ani bigiri wɛrɛ Boubacar k'i k'a dɔn groupe soutien à l'islam musulman Jésim i k'a dɔn i y'a dɔn olu de la ka nin dandɛmɛ wale in kɛ san 2020-2021 a dunama in kama ko in gɛlɛyara kosɛbɛ Farabugu Segu mara la nka an bɛ don min na ko bi on contrôle la situation hali n'o y'a sɔrɔ an ka sɔrɔdasi maa damadɔ Boubacar k'a dɔn olu ye gɛlɛya sɔrɔ sabula dɔw ni tora la dɔw joginna nka ninnu kɔni ka maa banna de pewu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugura l'indépendant bɛ u fo ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Sud Hebdo Janbere Sega nin y'a ka fasiri ye a ko ni kulukorokaw ni kɔfilɛ ma kɛ u la cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ jɔn ko ala olu ta kɛn bɛ kuranko la an ɲɛ b'a la maaw bolo koyi bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔli lajɛ kuranko a sɛbɛkɔrɔ fɔlɔ buru la k'a fɔ file la cogo min na hali balaw yɛrɛ kongo la a sababu la damaw gosi la nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye kulukorokaw ye olu kɔni ni kura
jongo ala a kɛnbɛ bɛ bɔ nin sira in fɛ kuran bɛ na nin sira in fɛ n t'a la ka sira kelen minɛ bawo o kɔni kɛnbɛ sabu ye min ye Kulukoro sigi ye a bɛ ɲini ka gɛlɛya dɔɔni du kɔnɔnaw na fo ka taa se bolola baarakɛlaw ma a bɛ gɛlɛya a di bɛ danga min na bi lɛrɛ 12 jongo ala o b'a la ka di bɛɛ lajɛlen ma Mali seleke 4 kɔnɔ fo nka ko min ye Kulukorokaw ka lɛrɛ 12 ye o lɛrɛ 12 mana daminɛ kuran bɛ se ka tigɛ ko 3 fo 4 fo ka se o bɛɛ lajɛlen ma a bɛ tigɛ a bɛ na a bɛ tigɛ waati dɔ la a bɛ waati sanga janbila a bɛ sɔrɔ ka na ma a bɛ yɛrɛ ɲininka ko yalima min ye Kulukorokaw ye fasirikɛbaa ka fɔla Sud Hebdo kɔnɔ n'o ye Janbɛrɛ Sega ye ko yalima ko Kulukorokaw olu bɛ na kuran sɔrɔ waati jumɛn kelen na dɔndɔni don wasa min ye kuran a ka se ka sɔrɔ ko fɛɛrɛ jama dɔ o de tigɛ bɛ Kulukoroka caman fɛ se bɛ minnu ye min se min fana filɛ nin ye n'o ye groupe électrogène ye k'o tɛ laban wa min ye panneau solaire ye o fana sali se o tɛ maa caman ye ko n'a ma lajɛ min ye anw ka cɛmancɛ fanga fagabolo ɲɛmaa ye n'o ye général de division Abilaye Mayiga ye ale ye kuranko in ta bala cogo min na ka tila ka yamaruya di an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ kuranko ni jiko ma n'o ye Bokari Janɛ ye ko k'u kɔfilɛ Kulukoro mara la n'o ye Kulukoro région ye n'o tɛ jongo ala maatɔw olu bɛna kuran ban k'a sɔrɔ Kulukoro ma dɔ sɔrɔ yɛlɛ kun ye mun ye a ti ban o a bɛ ka di cogo min na o tɛ ka kɛ nafa di waati ni waati du sa u b'a sɔrɔ hali a ti mɛn n'o tɛ kununko anw yɛrɛ fɛ yen a kun kan ka to sen na ka tigɛ fo 18h waati a biya taara 18h n'a kun kan ka segin ka na minuit fo sisan a ma na aw ka yɔrɔ jumɛn m'a daminɛ Kalabankɔrɔ Kuluba de don non c'est une petite panne on va gérer ça o tuma i kɛ bɛ équipe technique maa dɔ ye sisan awɔ i bɛ baara kɛ énergie la n bɛ baara kɛ ayiwa nin ye ŋun ye sababu n'a y'a salo ka bɔ Sud Hebdo kɔnɔ Janbɛrɛ Sega a ka fasiri don Bakari waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan dɔ kɛra Bakari k'a dɔn kunnafoni di sɛbɛn min kun b'an bolo k'a lakali a bɛnna nin ma anw m'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Sylvie Vartan ale tun bɛ jaw la fiɲɛ tulukala k'a naamu Ahmed Jakite kunnafoni laseli Bakari Daba Tunkara wa sala